Ok, alhamdulillah, mɔgɔ min bɛ sigi Alassane Dalabi ne bɛ dɔnni kelen pe min dɔn a la o de ye musow mana minɛnɔgɔ ko muso mana minɛnɔgɔ ko ni muso ye minɛnɔgɔ ko k'a ban minɛnɔgɔ mana taa dabiri ni minɛnɔgɔ kola k'a sinago n'a taara bila minɛn kɔnɔ minɛn wɛrɛ kɔnɔ i b'a ye jiw de bɛ jigin ka bɔ a la o ji min bɛ jigin ka bɔ a la dɛ n'o jiw jigila kan ka ban pewu i bɛ sɔrɔ k'o ji de kɛ bɔlɔnni kɔnɔ k'a k'i kun ka n'i ye siɲɛko saba k'a la ko e de bɛ k'a sigi o yɔrɔ bɛɛ a siɲɛ saba tɛ dafa fiyewu fo e k'a fɔ i ka sigi ma ko alihamudulilayi ko bi ka fisa k'a bɛ ka nɔgɔya i degunna i dɛsɛlen don ka sunɔgɔ yegotu b'i la i degunna i dɛsɛlen don ka sunɔgɔ a bɛ fɔ yiri dɔ ma ko foroto i bɛ foroto de ɲini foroto i bɛ foroto camanba de ɲini ka n'a kɛ daga kɔnɔ ka ji k'a kan k'a tobi n'a mɔnna a ji tɛ farinya dɛ a bɛ kunnaya dɔɔni de bɛ k'a la e ka to k'o i mi o la k'i fa o la yegotibagatɔ n'i ye tile 14 sɔrɔ a ka yegoti bɛ jɔ pewu. Nouvelle kelen bɛ n bolo k'a fɔ bɛɛ ye nin wagati in na Alassane Dalabi DGP de l'Arabia n bɛ Côte d'Ivoire jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Abidjan n bɛ Abidjan nin wagati in na mɔgɔ minnu ka Ala deli bɛ n bolo Abidjan yan inshallah a kun bɛna cɛ sɔɔni mɔgɔ minnu ka baara bɛ n bolo baara in nɔgɔya kuma se la Abidjan jamana kan n bɛna bɔ Abidjan a tɛ mɛn n bɛ taa Korogo mɔgɔ minnu ka Ala deli bɛ n bolo Korogo ni n donna Korogo jamana kan n bɛ t'olu ka baara kɛ mais Ala deli fɛn fɛn kun bɛ n bolo Abidjan alhamdulilayi caman kɛla la a nɔgɔyala ka ban donc n bɛna tila ka Korogo dati min bɛ n bolo ka taa Korogo n bɛ tila k'a fɔ bɛɛ ye mais a kuma ma se fɔlɔ n b'a fɔ bɛɛ ye Korogo jeunes bɛɛ de bɛ ka Alassane Dalabi makɔnɔ nin wagati in na sagadigi kanfin baara ani misifima baara ani sɛfima baara ani n ka wadudu bagi ani solomana safunɛ Korogo jeunes bɛ ka makɔnɔ n'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ nin wagati in na n bɛna bɔ Abidjan sɔɔni dɔrɔn n'Ala sɔnna n ka numéro ye kelen pewu de ye o de ye 07 59 44 23 44 plus 223 96 12 84 75 salam aleykum.